Filɛbagaw ni an lamɛnbagaw cɛw ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi ye juma su ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye dugubilaw ka fisa laadawuli ye alamisa tɛmɛnen ɲankuma y'a sɔrɔ an bɛ san kɔrɔ Segu bi alamisa ala barika la an bɛ Bamakɔ fan dɔw fɛ san kɔni bɛ ka na nka anw fɛ yan Falajɛ a funfunna de n y'a mɛn k'a nana yɔrɔ dɔw lamɛnɛ n'a k'a bɛna dɔrɔn a bɛ don an ka so kɔnɔ anw ye fɛnw ye cɛw su in na ani Interfleuve maaw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye lakanabaliya min bɛ olu fan fɛ u sigira ka kɛ jɛkulu ye u bɛna o ɲɛfɔ an ye nka yan'o cɛ laada bɛ anw fɛ yan fɔlɔ laada min n'o ye ka kunnafoniw di dɔgɔkun la belebelew k'olu da outlook kan koba minnu kɛra ani ko minnu bɛ sen na a yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min su in na maa fila bɛ yan ka se ka baara kɛ Falaye Keyita ale b'o la ka fara Keba Jalo kan Laurent Jakite an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ablaye Jabate polisi la ka Bakari Sangare Glace fo Bajalan Sanogo k'ale fana fo ka Seku Kalifa Traoré k'a fo Mamadou Sumunu an ka foli bɛ s'ale ma ani Mamadu Nama Keyita min ye Ben Bazin maaw ye k'olu fo ka Maraka Samake fo an yɛrɛ ka Zavia Alimami yan Bajaje k'an ka foli bɛ se ale ma Savana Kone Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ tonton Raoul kɔ Faustin Sila Ali Badara Kone Isere Justice do min ye Musa Ba ye ka taa se Burama Gino ma ale kɔni Moribo Gino ale ye Busho ka ɲɛmaa ye Musa Kan PAJisu an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Timininkaw ka Sajo ye k'a Kulubali k'a fana fo Madame Kalifa Nama n'o ye Kayatu ye k'an ka foli bɛ s'a ma ka Fanta Dunbiya fo école karamɔgɔ don Aji Bari o ye n yɛrɛ ka petipetini ye ale bɛ imavu la Montréal kaw fɛ sa an bɛ Dunbiya fo Yusuf Tunkara k'ale fana fo Azmir te ɲɛma an ka foli bɛ s'a ma Yaya fo fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu ani denbaya bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ kɔ kan k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a fana ma min ye Jaba Sidibe ye fulamuso k'an ka foli bɛ s'a ma ale bɛ Sarilakaw ka sigi la Bole min ye Seru Sangare dugutigi k'an ka foli bɛ s'a fana ma Bakari Kulubali ka bɔ Koro barrage ale ye Benito ka cɛkɔrɔba ye a sɔgɔlen don an na su ani tile k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye dugubila ka fisa laadawuli ye nin dɔgɔkun in na furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goyita ye Seedubilen ale ye yɔrɔ jɔ n'o ye usine belebeleba ye hectare 7 usine jɔlen d'o kan min ye usine bɛ se ka fɛn 6 de kɛ malo tikatulu b'a la safinɛ bɛ a la ka taa se bidɔn manama k'o dilan o b'a la min ye bagan dumuni ye ani jumɛn wɛrɛ tuguni turuto tɛ yan o fana bɛ a la ko nin bɛɛ lajɛlen wari sefa wari miliyari 4 o de donna a la Seydou ko nin kɔni ye ale bolo ɲɛfɔlɔ ye ko fɛn wɛrɛw bɛ sira la ka nalen yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ ni yɔrɔ in dayɛlɛla maa 400 o de bɛ baara sɔrɔ yɔrɔkun kelen nka maa 1000 o bɛ se ka baara sɔrɔ a la kɛrɛfɛ ka se k'u ka baaraw kɛ jamanakuntigi a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko Seydoubilen ye min kɛ ko bɛɛ k'o ɲɔgɔnna ladege wolomasiri tabaw
olu ka hukumu kɔnɔna na sa min ye diriba ye ale ko bi kɔni kɛnɛ kan min ye sɔrɔsiw ye k'u jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ baaraw bɛ sen na nka fala ye o bɛɛ n'a ta kɛrɛfɛlaw la majɛ dɔw bɛ yen min ye dugu caman maaw kulekan bɛ yen su in na an yɛrɛ ka baro bɛna sigi o kan dɔngɔnɔ dugu fana na kɔɲɔ dɔ taara ɲami ɲɔgɔn na ye donsow ni kɔɲɔkɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni maa 21 segu fana ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ba ni ɲɔgɔn cɛ min ye interfleuve ye ba camancɛla la sa yen kɔni gɛlɛyaw fana bɛ yen sigiɲɔgɔnw ni degunw bɛ ɲɔgɔn na sɛnɛkɛlaw ni degun bɛ ɲɔgɔn na wa sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ fana ko ko olu degunnen don nin waati in na yɔrɔ caman na sanji ma daminɛ fɔlɔ yɔrɔ dɔw la a kɛra dɔw sago ye dɔw fana sanji sera dɔw fana ka foro ye office de moyen banni ale tun ye wele bila an ma segu min ye isa kante ka taa fara office ni agence tɔw bɛɛ lajɛlen kan ministre de l'agriculture Lasina Danbele ale yɛrɛ tile fila baara in kɛ an fɛ yen ko yaasa sɛnɛ maa wɛrɛ bɛ se k'u sen don a la ka dugukolo sɔrɔ cogo min na ka sɛnɛ kɛ ɲinan ta ko ye malo ye i n'u bɛ contrat de kɛ olu bɛ yɔrɔ d'i ma k'i dɛmɛ k'i boloma don ni feere waati fana sera contrat kɔnɔna na aw bɛ bɛnkan min sigi sen kan e b'i ta sɔrɔ olu yɛrɛ fana b'u ta sɔrɔ o ka fisa i ka taa k'i bɛ taa dugukolo ɲini ka taa sɛnɛ kɛ ka taa wari wɛrɛ bɔ wa a ka fisa fana i ka taa malo ta kɔ kan ka na n'a ye o importer n'o fɛn wa malo mun fana do fana malo caman tɛ nin ye malo kura ye malo ɲɛnɛma do malo min bɛ se ka kɛ ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko o ka fisa kosɛbɛ CMDT directeur PDG Nango Danbele ale fana bɛ munumunu salo la sɛnɛko in wagati la a kɔni y'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw k'u ka wari min bɛ gouvernement na k'a bɛna sara o ye kuma ɲuman ye an tulo la o a bɛna sara anw tulo b'a fɛ k'o de mɛn ale kɔni taara yɔrɔ caman lajɛ kɔɔri ko a daminɛ cogo fana k'o fana ka ɲi nka yɔrɔ dɔw la dɔw ko k'olu ye maa ɲɔ dan aw b'a fɔ ma ko kaba k'a ma wuli dɛ ni ji tɛ a bɛ wuli cogo di fala ye o tuma e bɛ fɛ ka anw kɛ janɲɛbɛrakaw ye wa olu minnu ka malo kaana ka ban sabula ji b'olu bolo tribunali ale fana bɛ baara la ko cour d'assises spéciale fala ye anw ɲɛna ko maa caman bɛ kaso la n'olu ka kiiri na kɛ nin ko senfɛ nka kɔlɔsiliw la an y'a ye k'a fɔ belebele caman ka kiiri tɛ nin na dɛ nka n'ala sɔnna a ma an na tila ka an da don o la k'o da maaw tulo kan nka an kɔni bɛ se k'a fɔ sa ko la belebeleba yɛrɛ ye min ye o ye Bakari Togola ale ka affaire ye o kɔni bɛ a la nka n'o tɛ an kun sigilen don ni tɔ fɛn fɛn ye a bɛ fɔ sɛbɛn ma ko rôle maa minnu kan ka kiiri an ma belebele ninnu tɔgɔ y'a la dɛ énergie an m'a ye minnu ye aéroport fɛn kan an m'a ye ani jumɛn wɛrɛ tuguni bɔlɔntanaw kun sigilen don ka min kɔnɔ n'o ye bavier ninnu ka affaire ye an m'o ye a la fɛn caman bɛ o t'a la an kɔni m'a sɛbɛn ne ye dɛ a bɛ se ka kɛ a b'a la dɛ nka an kɔni m'a sɛbɛn ne ye min ye o rôle ye sɛbɛn min nɔrɔlen don ko ninnu kan ka kiiri a t'o la dɛ wa kiiri yɛrɛ daminɛ muso dɔ ale tun bɛ baara kɛ BMS la kɛba kana yɛlɛ sa neutraliser y'a fɔ yan ko bebedenin dɔ bɛ yen ko miliyɔn tan b'a ka compte kɔnɔ mɔgɔw m'a kɛ yɛlɛ ko mɔgɔ ya nin tɛ miliyɔn 153 ye wa den kalo 5 5 mois un bébé de 5 mois 1 million 53 millions 153 millions bebedeni kalo 5 a ba bɛ baara kɛ BMS la maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka wari a kun b'o de ta k'olu tɔgɔ yɛlɛma a den kalo 5 tɔgɔ ko ka wari bila u ka compte la ale yɛrɛ bɛ BMS kɔnɔna na ye u y'a minɛ k'a kan ka san 5 kaso kɛ k'a bɛ wari in sara nka a ko wari t'a bolo sisan dɛ kiiri daminɛna n'ale ye tile fila in na a tɔ minnu bɛ sen na n'anw taara anw bɛ taa a tɛ ban anw ɲɛna a kuma ka ca sɛgɛn b'a la koyi fala ye i bɛ t'i sigi ninnu de bɛ kuma ko ala min ka di fo ka taa maaw sɛgɛn o don ko a dugusajɛ ta ye nama kɛ fo 22 heures ya ko o kiiri jaabi fana ko k'o bila o dugusajɛ la aw ko aw y'anw faa dɛ aw ma nin fɔ anw ye koyi n'an kun taa an ka ci la ka na o maa minnu bɛ to récréation na o tɛ segin tuguni kilasi kɔnɔ fo dugusajɛ e bɛ olu minɛ k'u sigi tan cogo la
falai ni ko mun fori nyana malla iri merte malla de nyame ngunu na oti awon jabana ere ngunu ne echie neutraliser ya kuma fo mo ya ke yele nga bi benye bala ale 10 millions de fo ni 153 millions de direni kalo duru akunga de ndo ko se ne to ko la dro bana akumi nyede akumi nyede fo binu sanduru kaso odira alema miye M5 mauka president ngani buwa karamogo sangelen kaso datugule odira ale fanama ale miye memorandum sebe ka to premier ministre ka barakero la konona kuma olu make fanga tabulo ko sebe irisilakaw olu ba anfa yanfana miye énergie nucléaire u nana ola anu ye domulo accord sabasien sabaida kwa nyini no binu fetan binu kaka central nucléaire ni énergie nucléaire ni nucléaire feum benla gide nyefo jamana donye aleka Congo barake folo ango famu folo mundo folo wala nu tara nu nana zein ubunu ke baraka sebe ngoni bela gide tegano blara bamako konna na kaba asimi ay makura wala no metuguni kuluga ben seben signé anyama ya dira Pinochet ma bina ni woro ulu koni le temps duru de juruma ko ga nyebla seben nga ko ga natema kalo flaka o bara dilono uluma ulu fana be ko seben farkolo nyene je puma chale no ngamna tlaka ndado ala parce ministre de conférence de presse ke bi aya dado apuma na Mali aleka coupe d'Afrique tagali Maroc ka ufi tirage kera on ni Malawi Guinée Bissau ani Estawani anulu de be jamana binani ani segi o de kanga eliminatoire intan jamana mugani saba o de be ta ala ka fo mugani flasa ga fara Maroc wege mugani saba e o de be phase finale intan sente kale fana ga bara o kunchera bi bara kunjala Maliki Jaw ko usra ka bara do ke kuma sega do ke ala belebele bawa yi dado la akoko kuma fa ka premier ministre wele ka nyini nga dala kana ko wati mu labo nga sente atuye seba mindo kuka hake ko cour constitutionnel la cour yu yamari en falay awo nous sar ma ko dromete voilà ama fois turu tala de cour constitutionnel ko 600 ku ye seba yelema nga totora kono ko de sa jolle be na duma o de ya ako nyini mayoro e ka nyedo ni ye kuma la kuma babaw ye falay mu ngara dogo kun konnana o dogo kun gele fana konnana ambe udu kone anaka mawfo ka misiri konnana Ibrahima Koroma ka lefo Al Umran Touré Mohamed Sangare mi sanfili solo ye anga chogoroba Burama Traoré ka lefo ka Mohamed Koulibaly fo Serou Gino Ousmane Gino Benge Koulibaly katase Amidou Gino ma ananga chogoroba Demba Cissé amenu numbela jelen fo anga misiri kono ma mugani kele o de fara dongono fei banyangara kerefula la dugumbe no ye jigi bombo ye konyo de tume falai ke baye ni ngonyo ko kuma yvo ka shubi chaade ni to yoro jabe ka muguchi maula konyo kala oni fo donzo na kulubu na nyina wolu fana muguchi mugu do fana donzo yere fana sura ko keneka ma mugani kele do be olu turu na me kulu nyini alsa anya masaka da olu ka folo olu tara o maye tuguni niye ni tleta laba intaka laje dongono dugula ma muga ani duru de fatura u koni ye wololo madake yasa de même saka duma tugomi siga so sira la zamura la ale ni sidoni nyanche kumantu ani aka transport ulu karla nyana ma binani ani segi o de koni ye accident yo ulu de soro wolonvla ulu sara nogoni fe wolonvla wara be ulu ta koni nga jugu kosebe nga miye buguni nyemaw yewe wuli ga joge yasa u seka sikotumina malini irisi bolono do sebe mina surasi kuna na fama ko coopération militaire asebe ira la CNT la bi CNT maw ukunkelo ka Sadio Camara wele ka nyininga ko inka chokola ale ni mengoro kane CNT konnana ale mi yere jolono wulu masri tabaw ka commission nyema yala falai ko sebe ko akai amina nyininga korona kala mu makono ko ani irisi kam saka surasi baro ko nyoma ka akai
Sidiki Buhari an b'a fo ANP la k'a waso Sise fo Badu Samunu min ye Elhaji Uwezu Kunta ye an tɛ ɲinɛ ale kɔ Elhaji Umaru Sumare Baba Sila guichet hôpital du Mali k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Abdurazaki ye ka foli ta ka ɲɛsin ale ma sa Si Solo ani Ben Barek Jose ani Chu an bɛ olu fo grand frère Basiru Traoré k'an b'a fo ka Yaya Jara fo Gawusu Jara Musa Jara ka taa se docteur ma an ka foli bɛ s'ale ma tonton Aluso an b'a fo ka professeur Ali Nun Jalo fo min ye Ousmane Siye k'ale fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Amadu Gasama an b'a ale fana fo maa fila o de joginna Burem ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ accident dɔ fana senfɛ accident min n'o kɛra nin kalo in tile fɔlɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu kɔni ye u kun bɔtɔ don dɔgɔjɔ de la u ka mɔbili ale de dafirila n'u ye mɔbili in dafirilen kɔni sa maa fila olu joginna a ko senfɛ u y'u ta ka na n'u ye Gawo dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na u bɛ se ka furakɛ cogo min Madu Badugure ka foli ta ka ɲɛsin a ma Nuru tɔgɔ fila k'olu fana fo Mojiba min ye Baba Numanzana ye ka Sultu Sul fo Masire Yatasa Iliasu Guro Jawara Sotraka Falen Kulubali Tene Musa Bagayogo Tcherno Umar As Diallo Monsieur le ministre Siriman Bacili Bayiba ale ni Jaba an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma misi suɲɛ ko bɛ sen na Janti Walikaw fɛ yen misi 9 o de suɲɛna olu fɛ yen nin kalo in tile 3 o tɛ kununko ye sa wa Janti Wali kilomɛtiri 15 o de b'ale ni Mayina ni ɲɔgɔn kilomɛtiri 12 o de b'a ni Mayina ni ɲɔgɔn cɛ Bafula bɛ mara la nka min ye misitigi yɛrɛ ye ale a ye wulikajɔ de kɛ sa ko a bɛ taga nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ a y'a sɔrɔ misi 9 kɔni b'a ka misiw jɛ min ye dugutigi ye n'o ye Janti Wali dugutigi ye ale yɛrɛ kɔni nisɔngoyara nin ko in na kosɛbɛ u ye welewelemada bila maaw ma sa yaasa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka nin misi ninnu u taara yɔrɔ min u bɛ se ka ye cogo min Kayikaw fɛ yen Kamangole ko ale kɔni ye ekɔliso Kamangole k'ale ye forage sɔrɔ ko ye premier cycle ani min bɛ Liberté denbaya kɔnɔna na ko min ye forage ye k'o juru olu ma forage in yɛrɛ kurumo karila kunu waleya in bɛ tali kɛ sa jamanakuntigi ale bɛ ka ji di maaw ma min ye Kayikaw ta ko nin kun ye o forage fɔlɔ ye a nisɔndiya barika bonyana denmisɛnninw bolo kosɛbɛ Ali Traoré États-Unis an b'a fo min ye Dirisa Kulubali k'ale fana fo Fatumata Ba k'a fo Texas kaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokaina ale bɛ Las Vegas min ye Namori Sidibe k'ale fana fo Adama Traoré n'a ka baarakɛlaw hôtel résidence kɔnɔna na k'an b'u fo Toulouse hivernage tour a tako sabanan o kurumo karili kɔni kɛra n'Ala sɔnna a ma ko min ye ɲama ye ko Toulouse maaw olu na o cɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna na Bamako ale ni Mali fan caman fɛ min ye Soso Koyirakaw fana fɛ yen Gawo olu fana bɛ k'u ka dingɛw bɔ yaasa min ye samiyaji ye o bɛ se ka tɛmɛ cogo min na sa dugudenw y'a jira k'a fɔ ko sa o sa ji woyo de bɛ taa ni olu ye k'a sɔrɔ u ka caniveau olu falen don u yɛrɛ u bolo di ɲɔgɔn ma ka dugutigi wele bɛɛ lajɛlen ka jɛ sa u ka se ka min ye caniveau ninnu k'olu kɔnɔna u kɔni k'olu bɔ Monsieur Berté n'o ye Maliki Berté Tunɔgantuma Maliki k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa min ye Basabugukaw ye Gabriel Abel ka taa se Koniba ma min ye Salifu ye k'ale fo Jisumalenkaw fɛ yen Bunani Bakɔrɛ Aïda Sumare Agibu Konanji Segu Faliri Boli Segu Aïda Kante k'ale fana fo ani honorable Amadou Kulubali Kajolokaw olu fana jɔrɔ mɛ dɛ sanji k'a sensumayalen don u mago bɛ sanji hakɛ min na u m'o sɔrɔ fɔlɔ dugudenw caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ɲinan ta in k'olu yɛrɛ sirannen don a ko ɲɛ san min ye météo min bɛ Kajolokaw fɛ yen ale ko ko u ye milimɛtiri 48 buruburu 7 de sɔrɔ ji la min ye tile 6 o kɔnɔna na k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ dugawu don de la sa san a bɛ se ka don cogo min na Maraka Samake k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Bubakari Mɔnzɔn ye Sala Babi Yeli Sisoko ka taa se Modibo Tunkara ma Burama Sisoko Burama Sere Kulubali min ye Clédou Ferme Thiane ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ousmane Bachine Basurubala Segu k'ale fana fo Keba aki k'a ye bere ta dɛ Falaye aki bɛ bere ta de la dɛ ko mɔgɔ minnu bɛ furakɛlikɛlaw wele u ka arajow kan aki ko k'o de jɔ u ye arajow wele ko a tɛ bɛn tuguni arajo ka furakɛlikɛla ta i ka arajo la bon furakɛlikɛla ninnu bɛ dɔɔnin di
tiɲɛ na an ka arajo n'u bɛ dɔ d'u ma koyi ɔ aki de ko sisan ko k'a ko jateminɛ parce que ministère min fana bɛ kɛnɛya ko kunna jɛkulu fana b'ale bolo ni farafinfurakɛlaw farafinfura fana bɛ tɛmɛ yen fɛ an yɛrɛ kɔrɔmuso min ye professeur Worokiya Sanogo ye ale b'o ko in kunna ye ɔ ko n'a ma ɲɛ sa olu kɛlen don ka maa minnu yamaruya u k'olu ka fura ko fɔ nka maa min bɛ t'i sigi komi ne ɲɔgɔnnaw ne ka fura kelen bɛ bana 490 ni furakɛ ani kɛmɛ gɛnni o fura bɛ ne bolo fala ne ka fura ka ɲi dɛ voilà mais n tɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ sisan n'a nana a bɛ kɛmɛ aki ko k'o de dabila bon an dun ka arajow fana sigilen don cogo min bi est ce que ni furakɛlikɛla ninnu tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ arajo ko ɲɛdɔn koyi an b'o dɔn dɛ presse yɛrɛ média bɛɛ an bɛ min yɛrɛ dɔn o ye arajo de ye arajo balotɔ furakɛlikɛlaw ko a bɛ gɛlɛya dɛ mais aki ɲinɛna ko kelen kɔ ale bɛ ka furakɛlikɛlaw fɔ dɔwɛrɛ bɛ ka wuli min tɛ furakɛlikɛlaw ye o n ko dɔw bɛ n'u sigi k'olu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ dɔn olu dalilu de b'olu bolo olu tɛ fura yɛrɛ fɔ yɛrɛ sababu de b'olu bolo donc ko k'o de dabila k'a lajɛ a ka don bɛrɛ la aki kɔni ko u bɛna na u ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli kɔfɛ u ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli kɔfɛ ko sisan ko ɲangini de bɛna na kɛ haute cour de justice yɔrɔ ale cira ka bɔ yen kabini sariya sunbakura kɛra mais maa minnu tun bɛ baara la a kɔnɔ maa 47 ɲɔgɔn na olu kɔni kalo 9 ye nin u tɛ k'u ka sara sɔrɔ u ye sɛbɛnni kɛ k'a ci Asimi ma k'a k'a lajɛ parce que olu fana bɛ ka jɔrɔ min na normalement assemblée bolofara de tun y'olu ye parce que assemblée de y'a to n'olu sigira sen kan ɔ sisan komi olu tɛ ka to yen olu fana ka sigi assemblée kɔnɔna na u ka se k'u ka sara sɔrɔ mais ka jɛkulu ci ta fonctionnaires de don u ka to tan cogo la u tɛ ka sara sɔrɔ u t'a dɔn u bɛ taa fa min na dɔ in cira ka ban u fana y'u ka damakasi kɛ nin y'u kalo 9 de ye u bolo tɛ ka da sara kan ni ko ni tɛ gɛlɛya dɔn i bɛ gɛlɛya dɔn nin de senfɛ Alubadara nana k'a se k'a fɔ min ye Jacqueline Konare ye ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma attaché Dunbiya k'an b'a fo voilà ko mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ ka ban 40 Gana ni 100 Gana na n'o y'a sɔrɔ a 40 Gana n'a 100 Gana man ɲi i ka taa n'a ye BCEAO la u b'a falen Bariba Bokum BCEAO tɔgɔla ko 20 Gana 40 Gana 100 Gana ko a ma interdit bi a ma interdit sini BCEAO fɛ wa n'u ye mɔgɔ o mɔgɔ minɛ k'i bana k'a minɛ sariya ye min fɔ o b'o boli kan dɛ parce que kuma in guwana an y'a fɔ k'a fɔ fo wuli kɛra ka se u ma a yɛrɛ ye laseli kɛ a ko 40 Gana fosi tɛ a la BCEAO m'a fɔ ko k'a dunni dabila bi a m'a fɔ ko k'a dabila sini 100 Gana u m'a fɔ ko k'a dunni dabila bi u m'a fɔ ko k'a dunni dabila sini min ye maa o maa ye ni e tɛ i ka wari fɛ i ka wuli ka se n'ale olu yɛrɛ ma BCEAO la ye i ka 100 Gana n'i ye 400 bɔ ka taa falenni na ka bɔ ka i n'a to mɔgɔw k'a minɛ maintenant ni maa minnu bɛ k'u ban u k'u kofɔ parce que a bɛ ka na ni gɛlɛyaba de ye fɔnkɔɲɔgɔnko a bɛ se ka kɛ kɛlɛ ye donc ale ye o fɔ ko mɔgɔw k'u fɛ ministre Musa Alassane conseil des ministres la a ko dɛmɛ min nana don imprimerie tigiw ma han jamana kɔni bɛ se ka fɛn fɛn kɛ n'u ye yan ko k'a lajɛ k'o d'u ma ka tila k'o dɛmɛ ni musaka fana ye a y'a sɛbɛn don conseil des ministres la an b'a fɔ o hakilina ɲuman in na tanti Mariam Samake an ka foli bɛ s'a ma tonton Ci Jakite k'ale fana fɔ min ye commissaire Kamate ye Mokhtar Dunɲɔ Peru Baginedakaw fɛ yen Bakari Kante Ma Berthe Raskebe Master Sumi Doni Brasco an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bubula Masini Janginɛ k'olu fo Voix du Mali kɔnɔna na Amdalayi Isa k'a fana fo Mulayi Idris min ye MPJ jara ye Isa Kaba Fanta Tomata Amadu Lasana Kunare Yusu Karabati an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Jikɔnbokaw fɛ yen ko basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni maa caman kɔni tun ye dugu in bila mais dugu in ko ko hakilisigi bɛ ka na maa 21 fatulen kɔfɛ min ye duguden dɔw ye k'olu seginna ka na nka dɔw kɔni ko yen wa ko yanni diɲɛ wuli cɛ olu tɛ segin yen tuguni koyi banabaatɔ minnu fana sɔrɔ olu la olu kɔni bɛ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na gouverneur ale ye wuli ka jɔ kɛ sa jinɛ dɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko waleya in cɛ jugura kosɛbɛ ale y'a kɔn fo ka se a dan na ko min ye fanga ye a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na école kalajata maaw k'olu fo min ye docteur Salim ye Aba Titanic la k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn
pressing dag dag maaw k'olu fo jɛgɛ optiki ka taa se Mali fura ma Omo n'a ka maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn k'u se tera honorable k'an b'a fo ka sama transfert maaw fo Lansana Kone sabanan ale kɔnɔna ka Malik Bazoum fo ministre a ko ko fédération ballontannaw ani entraîneur k'u k'u jija u ka bɛn sɔrɔ k'o de ka d'ale ye ko fɔnko ɲɔgɔnko in ko nafa fosi tɛ a la k'olu kɔni bɛ k'a ko jateminɛ u fɛ olu bɛ k'a lajɛ a ko bɛna kɛ cogo min ko nka ko min ka ɲi k'u k'u jija u ka bɛn a ko fédération fana ni farikolo ɲɛnajɛ tɔnw caman bɛ yen degun b'olu fana kɔnɔna na sisan k'u ka directeur national des sports k'u k'o ɲini k'u ka k'o ɲɛnabɔ ni o ye ministre so tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ CNG ko fana na a ko k'a b'a dɔn k'a fɔ ko CNG ko jɛkulu 600 ni kɔ de bɛ yen bi mun bɛ CNG ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a tɛ se ka di bɛɛ ma kalata de bɛna na kɛ k'a bɛ dugawu kɛ kalata o fana ka se ka kɛ ka ɲɛ k'o tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa farikolo ɲɛnajɛ don denmisɛnninw ka ko don fɛɛrɛ ni hakilina min bɛna na k'i la i k'i jija i ka na min ye 1er juillet tɛmɛnen ye salon san 2023 ka na se nin 1er juillet ma o y'ale san kelen ye ministeriya la a kɔni y'a jira k'a fɔ min ka d'ale bi o ye farikolo ɲɛnajɛ fan bɛɛ lajɛlen k'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya kɔnɔna na ko kuma tɛ aigliw k'olu de ka ko o kuma ka ca kosɛbɛ nin waati in na k'a b'a ɲini a maaw fɛ u k'u jija u ka bɛn Falaye an bɛ min fɔ ministre ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye n'a ye tiɲɛ ta sisan a bɛ tiɲɛ ye a bɛ baara kɛ bolo di ɲɔgɔn ma o ye tiɲɛ ye nka a bɛ kɛ tiɲɛ kan dɛ su in na an bɛna maaw wele ka don maa minnu ni olu yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na degun bɛ u kan o sigiyɔrɔw la degun b'u kan u ka tɔnw degun b'u kan fana ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɛcogo ye sɛnɛko ta nasira fɛ baganmarako ta nasira fɛ dugudenw ka taa ni ka segin ko ta nasira fɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ni hakɛ minnu ka kan min ye waleyaba minnu bɛ yen n'o o bɛ yen bi yaasa ka se ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan tiɲɛ don wolomasiri tabaw u bɛ cɛsiri ni fɛn bɛɛ lajɛlen na u ka yɔrɔw la nka min ka d'u ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan sa o ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ min b'a to olu yɛrɛ ka sigidaw la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na lafiya min b'a to bi min ye u ka dugudenw ye olu bɛ se cogo min na ka se ka lafiya sɔrɔ ka kow la yaasa ka se k'o kɛ sa min ye Segu mara ye a bɛ fɔ min ma ko interfleuve kɔnɔna na bi kɔni degun caman bɛ yen dugu caman de bɛ dugu minnu ni olu kɛlen don ka gɛlɛyaw sɔrɔ yaasa sa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu kɔni y'a jira sa k'u wasa don bi su in na min ye Yakuba Jara ale bɛ kɛnɛ kan yan Yuba Jara ale bɛ kɛnɛ kan yan ka taa fara Sumela Kulubali kan nin de ye siɲɛ fɔlɔ ye dɛ e kun tɛ o don wa e kun tɛ yan Jara de kun don wa ayiwa Sumela aw bisimila Jarakɛni Jarakɛni i bisimila ayiwa an y'a dɔn k'a fɔ degun caman b'aw kan o y'a to bi aw nana an fɛ yan samiya bɛ ka se gɛlɛya minnu don olu tɛ se ka dogo f'aw ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw k'a faamuya Yuba an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka tɔn yɛrɛ nana cogo di fɔlɔ gɛrɛ i ka gɛrɛ mikoro la dɛ yanni ma gɛrɛ i kumakan ti maaw ti kumakan mɛn dɛ aw ka tɔn nana cogo di an b'a fɔ awuzu billahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim alhamdulillah an bɛ ala fo k'i ala waleɲuman dɔn ala barika da k'a fɔ an bɛ studio Kasum Tarawele kɔnɔ n'o yɛrɛ ne denkɛ Kasum Tarawele an b'a fo an ka bisimila ko ɲuman na vraiment a diyara an ye i ka ɲininkali fɔlɔ de ye yala an ka tɔn yɛrɛ nana cogo di bon alhamdulillah tɔn nana cogo mun sabula Kasum Tarawele bamananw ko ten mɔgɔ bɛ se k'e sigiyɔrɔ choisi ne y'a kanu ne ka sigi Bamakɔ yan mɔgɔ bɛ se k'o choisi e yɛrɛ kɛ kanu na ou bien n y'a kanu ka sigi nin région in na mais mɔgɔ t'a choisi ala fɛ ko ala ne bange nin dugukolo in kan
sigida k'e kɛ sigida den o ye ala yɛrɛ ka sɔnni ye donc an sigida mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnma sifinnakaw gɛrɛndɛ bonya waati min na ni gɛrɛndɛ bonyana tɔn bɛ yen a mɛnna mais nin tɔn in ale sigira waati min na de gɛlɛya nana an ka sigida la bon ni gɛlɛya nana sigida la fura bɛ ɲini cogo di a ti ɲɛ fɔ aw ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan donc masina interflow n'o ye masina bagaw bolo ye a commune bɛɛ haka ja fo ka taa se a dugu bɛɛ la ma a village mɔgɔw bɛɛ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bon an ka kɛ jɛkulu ye walasa sabula kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ an ka se ka solution ɲini an ka mankan na an ka se ka fura ɲini an na donc o tɛgɛdi ɲɔgɔn ma n'o wulikijɔ o nana ni jɛkulu sigilen ye n'a sɔrɔ a faamuyara. ayiwa merci jɛkulu bɛ sigi kun de la Sumala kosɛbɛ tiɲɛ don min ye degun ye aw fara ɲɔgɔn kan nka yanni degun ka se fana dugu ninnu fana bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ nka ka kɛ ni degun ye laɲini jumɛnw y'a to n'aw kabarola ɲɔgɔn kan tan fo kana kɛ ni jɛkuluba ye. bon bisimila Kasimu n bɛ lamɛnnikɛba jama bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ ni kɛ studio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ n balimakɛ Yuba Jara bɔra k'a fɔ cogo min na bon an y'a ye gɛrɛntɛ nane sigida la k'a kɛ dugu ɲɛmaa dɔw bɛ wuli i n'a fɔ n'o ye an ka chef de village n'an b'a fɔ o ma ko an ka dugutigilakaw an y'a ye dugu dɔw kelen kelenna mɔgɔ nana ka na dama kasi kɛ nka a ma jaabi ye a la donc an yɛrɛw nana mun miiri an ɲɛ b'a la nin dugu in dugutigilakaw nana jaabi ma di nin fana nana jaabi ma di est ce que kelen kelen naani de tɛ k'a to n'an tɛ ka jaabi sɔrɔ. aw nana jɔnni fɛ yen. dugutigilaka minnu nana u sera fanga tigilamɔgɔw ma dugutigilakaw y'olu ye fɔlɔ u sera fanga tigilamɔgɔw ma ka degun min bɛ yen k'o souligner mais anw y'a ye ale bi a ma jaabi diya n ye n ko an yɛrɛw sifinnakaw maa ma bɔ maa la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ne ye interfleuve ba fila ni ɲɔgɔn cɛla la k'a daminɛ Masina la ka taa bila Sanba la mɔgɔ mɔgɔ bɛ degun in kɔnɔna na hali n'a dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen maa ma ye an k'a lajɛ commune in kɔnɔ bɛɛ ka ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka jɛ ka se jama ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bɛɛ fɔ o de nana ni jɛkulu in sigili ye bi Kasimu Tarawele. ayiwa Yuba. naamu. bi i n'a fɔ an bɛ bi min na n'i ye mɔgɔ ɲininka awɔ kuma fɔlɔ kɔni min ye sɔrɔdasiw bɛ baara la inshallah an ma ban o ma inshallah nka ko kɛra cogo o cogo awɔ majɛ dɔw bɛ ye baara la bolo kɛ adamaden ko ye maa ko tɛ ala ko tɛ tiɲɛ don maanifin ko fɛra cogo o cogo fili dɔ bɛ ye a la tiɲɛ don bi ne bɛ fɛ k'a dɔn degunba jumɛnw yɛrɛ de bɛ yen n'u bɛ aw kan n'o y'a to k'aw kamana gan fo ka se anw ma yan. alhamdulilayi Kasimu e k'o ɲininkali o diyara n ye sabula nin waati in na e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ kalo mun na sisan an bɛ samiya de la an ka mɔgɔw bɛ balo sɛnɛ de la samiya sanji binna a bɛ waati bɔ mais hali bi an ka mɔgɔw bɛ ɲɔ bila dingɛ na kɛ kɔn samiya yɛrɛ ye sɛnɛ yɛrɛ la ɲɛbila dɔw de bɛ yen o ye jumɛn o ye foro labɛnniw de ye o ye ɲɛmatigɛw ye kɛ ka taa foro labɛn o si bɛ k'anw fɛ yen ɲinan samiya sanji binna a bɛ semaine damadɔ bɔ ɲɔ bɛ bila dingɛ na anw ka lamɛnni na bon o bɔlen kɔ ɲɛnamaya tɛ taa lamaga minnu kɔ n'o sugujɔw ye sugujɔ t'anw fɛ yen a bɛ waati bɔ k'a fɔ anw ka mɔgɔw de wulila u yɛrɛ ma ka taa sugu la o gɛlɛya bɛ yen hali bi ni baara kɛra anw ka dugu dɔ la ou bien ala mana a cɛ janyana ni fatuli kɛla mɔgɔw tɛ se ka taa sangafo la mariage tɛ yen sugujɔ tɛ yen mais gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye o sɛnɛ de ye vraiment anw kɔni aw tun y'a bɛɛ kun an y'a bɛɛ kun nka sɛnɛ in sa Kasimu kɔrɔbara bɔrɛ lankolon t'i jɔ ka gɛlɛn dɛ bɔrɛ lankolon t'i jɔ bon anw y'a ye sa an bɛ wulikajɔ kɛ sa mais an bɛ dɔ fara a kan walasa an bɛ kulo min na a ka se ka lamɛn a bɛ ka lamɛn koyi mais dɔ ka se ka fara a kan hali bi n'o ye an ka kɔlɔsili n'o ye an ka sécurité ye walasa samiya kɔni ka se ka don hɛrɛ la ni k'a kun jɛ hɛrɛ la o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ dɔɔnin fɔ a la sinon n'an ko an b'a baro daminɛ bi a ka ca sɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ ni bagan minnu ye
n'o ye misiw ye sabula tracteur t'anw fɛ yen dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen misi tɛ yen o dugu bɛ yen misi tɛ yen foyi tɛ yen bi k'a fɔ fo n'a bɔra peut-être saga dama dɔw o ni ba dama dɔw yala olu bɛ se ka ci kɛ wa bagan foyi t'o dugu la o dugu yɛrɛ ka ca yɛrɛ an yɔrɔ kɔnɔ guwanlen don la peut-être an da bɛna s'a ma an ka laɲini ye mun ye walasa an ka se ka sɛnɛ kɛ. ayiwa o b'a to n bɛ ɲɛsin Sumala ma parce que n'i ye sɛnɛko in jateminɛ kosɛbɛ tuma caman an bɛ min mɛn o ye k'a fɔ ko lakana bɛna sigi sen kelen kan yaasa o kɔni o ka se ka o waati la degun ka se ka bɔ a la kosɛbɛ ale bɔra ka min fɔ sisan kɔɲɔ ti kɛ kosɛbɛ denkuli ti kɛ maa ti bɔ ka taa maa sanga fo karika dugu yɛrɛ bɛ o maa bɛ balo cogo di o de Kasimu o de jɔrɔ b'an na bi n'i y'a ye an wulila ka se aw ma yan bi a da sera fɛn fɔlɔ min ma n'o ye k'a fɔ an tɛ se ka dugu dɔ tɛ se ka dugu dɔ kungo kɛ n'an y'o ku nka bi kɔni gɛlɛya min b'an kan o de ye sɛnɛ sabu an bɛ balo sɛnɛ de la mɔgɔ bɛ balo fɛn kelennin min na n'i ko i b'o minɛ a bolo a bɛ yɛrɛ ɲini kɛ donc bi o de y'anw se aw ma yan ka se ka welewelema da kɛ fanga ye dɛmɛko la u ka se ka ko dɔ bila sen kan walasa sɛnɛ in kana se ka bali cogo si kan sabu o dɔrɔn de ye an balo n'a ye donc o de y'an se aw ma yan ka bɔ dugu dɔ la ka dugu dɔ sɔrɔ a ka gɛlɛ Kasuma y'a fɔ cogo min na baganw de bɛ ka tiɲɛ diɲɛ na don o don jɔn fɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu don o don baganw de bɛ ka tiɲɛ i tɛ se ka bɔ i ka so ka kilomɛtiri 1 sɔrɔ dugu si la ni lajaba m'i sɔrɔ bi kɔni o kɔnɔguwan de b'an na bon kuma bɛɛ de don sugu tɛ jɔ kɔɲɔ tɛ kɛ k'an ka ɲɔgɔn kungo kɔni o banna an ni ɲɔgɔn cɛ mais an ŋwarada yɔrɔ ye min ye yɔrɔ min na sisan k'a fɔ k'an bɛ weleda fanga ye u k'u jija fɛn min n'o ka se o kana se ka bali o ye samiya kɛla ye. o ma salon aw y'a kɛ cogo di pour que ka se ka sabi. salon samiya kɛra nka a dɔw suma ma se ka don sabu awɔ samiya kɛra nka dɔw ka suma ma se ka don dɔw y'u ta sɔrɔ k'a don sabu an bɛ nin mankan in na bi Kasimu ne hakili ka ɲi an bɛ kalo 9 de la bi sabu depuis mois de septembre tɛmɛnen 2023 kɔnɔna na ni mankan ye a daminɛna a bɛna dugu ni dugu i b'a kibaru mɛn depuis ɲɛfɛ dugu la kɔfɛ a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yan dugu dɔw kɛra la minnu y'u ka ɲɔw to foro la a ma se ka tigɛ ka don n'a ye so dɔw ta tigɛlen k'a gosi ka n'a don jigiɲɛ la tasuma nana don a la minnu sera ka hakili sɔrɔ joona ka wuli ka boli olu kelen kelen de ye dɔw bɔ y'a dɔn burusi kɔnɔna na ni e ko ko i ci kɛ jigiɲɛ bɛɛ ko i ka wuli n'o ye a bɛ gɛlɛya i se mana ko min na i b'o de bɔ ka taa n'o ye ni i taara yɔrɔ min na ni duni y'o ban ye yɔrɔ min na i bɛ tila ka na yɔrɔ jumɛn kɔnɔbara bɛ lankolonya de Kasimu ni hakili la ni faamuya sɔrɔla i ka ɲininkali la. ayiwa ne ye dɔ faamu a la kosɛbɛ Yuba an b'a mɛn yɔrɔ caman na ko dugudenw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan walima donso ka se ka lakana kɛ o tuma interfleuve la o ɲɔgɔnnaw tɛ yen wa. ok Kasuma an b'i fo ko aw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye aw yɛrɛ ka dugudenw ka lakana na komi dugu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan hakilina bɛ sɔrɔ o ko fana na. Kasuma an b'i fo ko ɲininkali la sabula n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ na mɔgɔ faso ka gɛlɛn i bolo fɛn bɛɛ de ye ni mɔgɔ bɔra yɔrɔ la kunna k'a bɛ n'i gɛn ka bɔ i sigiyɔrɔ la i b'i yɛrɛ ɲini alihamudulila n bɛ se k'a fɔ minnu b'anw fɛ bi a bɛ f'u ma ko yɛrɛ ɲinibaw u bɛ k'u yɛrɛ de ɲini donc u bɛ se ka wele ko donso mais aw yɛrɛ b'u wele yɛrɛ ɲinilaw sabula k'i hɔrɔn gɛn ka bɔ a faso la a ka gɛlɛn dɛ e barajuru ni tonso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a fɔra i ka bɔ yen a ma nɔgɔn certes bi anw tɛ yen mais anw fana n'an baw bɛ anw yɔrɔ barajuru n'an tonso de bɛ yen anw minnu sigiyɔrɔ 100 Bamakɔ yan anw fana bɛ se ka mun kɛ o ye ni fara ɲɔgɔn kan in de ye sabula n'anw mansaw bɛ yen n'anw mansaw mɛ kisi est ce que aw mɛ kisi wa a se bɛ anw jɔnni ye k'an ka dugu la mɔgɔw bɛɛ ta balo la o se tɛ yen bon est ce que dugu fana mɔgɔw bɛɛ bɛ se ka wuli ka na Bamakɔ yan wa donc n'o tɛ se ka kɛ donc il va falloir que u k'u yɛrɛ ɲini minɛn de ta bon u bɛ yɛrɛ ɲini minɛn de bolo sisan u bɛ yɛrɛ ɲini minɛn bolo kɛ fara an ka lakanabaw ta kan certes lakanabaw bɛ baara la u b'u se la ne tɛ surasi e tɛ surasi u bɛ baara kɛ n'u ka faamuyali de ye
ne tɛ se ka don o kɔnɔ i n'a fɔ e fana tɛ se ka don o kɔnɔ an lakanabaaw bɛɛ k'u cɛsiri mais hali bi an bɛ wele da u kɛnɛ de ye ka bon wa ou bien dugu sigicogo de ka gɛlɛn wa ou bien ba ni ɲɔgɔn cɛ in doncogo dɔ de b'a la fɛɛrɛ dɔ de kan ka kɛ a la wa. bon an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ ka bon o b'a la mais kɛlɛ fiyɛlɛ de kɛlɛ fiyɛlɛ de ye olu bɛ se k'a dɔn an bɛ se ka ni fiyɛlɛ jumɛn tigɛ a la sinon kɛnɛ ka bon mais a fiyɛlɛ kɔni m'olu bolo kɛnɛ ka bon Mali dɔ tɛ wa bon ni Mali dɔ don donc a bɛ kunbɛn cogo di o ɲuman bɛ to yen de n y'o de fɔ n ka kuma la u bɛ k'u se kɛ mais an b'a ɲini u fɛ toujours u bɛ dɔ fara a kan kɛnɛ bonya tɛ se k'a to f'u ka to yen ou bien k'a fɔ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na an kɔni ma mun ɲini dɔrɔn u ka dɔ fara cɛsiri kan u b'u se la mais an b'a ɲini u ka dɔ fara a kan inchallah mais bi bi in na yanni samiya cɛ mɔgɔw bɛ ka balo cogo di komi aw ko ko degun b'a la très bien et puis an y'a mɛn fana k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen dugu dɔw bɛ yen olu sɔnna k'u bolo don bɛnkan na dɔw ma sɔn k'u bolo don bɛnkan na o ko fana bɛ cogo di. bon bɛnkan ko in kɔni n tɛna se ka caman fɔ o la sabu ne bɛ yan de mais degun min bɛ yen i bɛ dugu dɔw mɛn i b'a sɔrɔ makan tɛ kɛ o dugu yɛrɛ tɔgɔ la u b'a fɔ dɔw bɛ fɛ ka bɛnkan ta danayamɔgɔ dɔ dugu dɔ bɛ fɛ ka bɛnkan ta nka olu bɛ to aw ni ɲɔgɔn cɛ Kasimu bon hali n'o kɛra i bɛ taa sɔrɔ bɛnkan ye jumɛn ye bɛnkan ko kuma kun tɛ yen fɛn dɔ de nana ni bɛnkan ye gɛrɛntɛn de y'u don a la dɛsɛ ye dɔw de bolo don a la sinon a ma kɛ n'u yɛrɛ ka yamaruya k'a fɔ peut-être nin ko lankolon de kɛ nin ye n bɛ taa n yɛrɛ don a la donc min kɔni ye bɛnkan ko in ye bon dɛsɛ ni maa dugu o dugu mana ye nin na nin bɛɛ ye dɛsɛ de ye bon an bɛ dugu dɔn anw tɛ dugu dɔn u k'a dɔn ko azi tɛ i t'anw jugu ye an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma i b'a la i t'a la an kan t'o ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na sigida a hɛrɛ ka segin a nɔ cogo de la furuw kun b'a ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn n'u taama ɲɔgɔn kun b'a ɲɛ cogo min na o ka se ka na Kasimu voilà. ayiwa Yuba tiɲɛ don interfleuve kuma bɛ fɔ degun bɛ aw kan bi o y'a to aw kabarola ka fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔ fana bɛ yen a ka ɲi o ka fɔ ɲɛmaaw fana k'o mɛn jɔyɔrɔ jumɛn bɛ interfleuve yɛrɛ la mun ni mun de bɛ sɔrɔ yen a bɛ mun de nafa ɲɛ mun de bɛ yen n'a tora tancogo la a bɛ na gɛlɛya lase ka tɛmɛ aw yɛrɛ minnu sigilen don a kan nafa jumɛn bɛ aw ka interfleuve in na dɛ a ɲɛfɔ an ye k'a walawala an k'a faamu parce que ni ko ne ma sisan ko mun bɛ sɔrɔ anw fɛ yan an b'a feere an bɛ gilasi feere n'anw ma gilasi bɔ k'i mɔgɔ ninnu tɛ lafiya an b'a fɔ ko kuma la mɔgɔ minnu ka telefɔni charge ani courant tigɛra an bɛ groupe bɔ anw bolo an b'a fɔ ko bon an ni sigidala mɔgɔw an bɛ taa dumuni k'u fɛ yen ni don min na ni don ka nɔgɔ fana aw bɛ mun de ɲɛ yɛrɛ ne bɛ fɛ k'o de dɔn. bon n denkɛ nin ye question nɔgɔmanba ye. a walawala dɛ. a fɔlɔ mun ye. on dit que tous les Maliens naissent égaux devant la loi. o y'a fɔlɔ de ye fɔlɔ. o ye tiɲɛ ye. ne ye Malien den ye. o y'an ka nafa dɔ ye. e mɛ ne m'a ɲini Ala fɛ a kɛ ne kɛ Malien e kɛ Malien den e mɛ Musa ne ni mɛ Musa ne ye o y'a nafa fɔlɔ dɔ ye. o bɔlen kɔ an bɛ ka sɛnɛ min fɔ e ko aw bɛ ni feere aw bɛ ni feere yan mɔgɔ caman t'a kalama peut-être ne y'a mɛn ko duguba kɔnɔ ma ko burusi kɔnɔma de b'e balo foro bɛ Kasimu fɛ yan n'a foro b'e fɛ peut-être demi hectare de b'e fɛ demi hectare de b'e fɛ taa ne faso la ou bien taa n ko kɔnɔna na hectare joli bɛ yen y a des hectares san o san anw bɛ malo mun ni tiga mun ni sɔ mun sɛnɛ e de bɛ ka balo o la o burusi duguba kɔnɔma bɛ balo burusi kɔnɔma ka sɛnɛfɛn de la n'aw ma sɛnɛ kɛ e kɔnɔ k'e bɛ balo wa non interfleuve fɛn bɛɛ bɛ yen balo na sira kan sɔ bɛ yen tiga bɛ yen kaba bɛ yen ɲɔ bɛ yen a tɔ mun ye a bɛɛ de bɛ yen kuma lasurunyala et puis olu de bɛ ka duguba kɔnɔmaw fana de balo ni sɛnɛ mɛ kɛ yen an bɛɛ de b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ yan e bɛ ka malo san hakɛ mun na bi e b'o dɔn o ye salon ko samiyɛ gɛlɛya donn'o na ni ɲinan ta ni gɛlɛya donn'o na e bɛna ɲɔ bɔra sa joli ɲinan bon ni kama ni farafaralen ɲɔgɔn kan kama an ka kan ka kuloma gɛn o kɔfɛ n ye mun fɛ an ye fasoden de ye an ni hakɛ dɔw kɛ kan inshallah ok merci ne bɛ fɛ ka min faamuya parce que i b'a dɔn sisan mɔgɔw b'a fɔ ko ninnu ka nin yɔrɔ in na ni ninnu ma sɛnɛ kɛ ni nin hectare hakɛ
ma se ka kɛ ɲina a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye u yɛrɛ ye fɔlɔ parce que n'i ye sɛnɛ kɛ n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'a nafa se i yɛrɛ ma fɔlɔ kosɛbɛ o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka taa feereli kɛ kosɛbɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn bɛ yen Interfleuve balo bɛ taa yɔrɔ jumɛn na feereli na sira fɛ na sira fɛ bon o fɔlɔ yɛrɛ kɛ bɔ k'a daminɛ Segu ne ka taa bila fo an ka yɔrɔ fanfɛla fo Nɔnɔnkɔ an ka président an b'a fo Ala sɔnna ma a tun y'a ɲini ka nin sira in kɛ goudron ye bon jatigɛ wale sababu yɛrɛ sira in hakili la u y'a a baara jɔ dɔɔnin sabula a baara kun daminɛ na bon an ka feerefɛn a bɛna Segu a bɛna Bamakɔ yan a bɛ taa Masina yɛrɛ n'o y'an ka cercle ye an ka suguba fɛn o fɛn bɛ yen an ka commune n'o ye Saloba Saro ni découpage kura n'a kɛra cercle ye a bɛ taa ninnu bɛɛ la quoi donc diɲɛ yɛrɛ kalan bɛ ɲɔgɔn na de diɲɛ kalan bɛ ɲɔgɔn na ni fɛn minnu n'o ye sira ye sira bɛ bɔ yan fɛnw fɛ yen direct la farafarali t'a la donc e b'a ye dɔrɔn ni sɛnɛ bɛ kɛ Kasum a kɛ gɛlɛn voilà ni sɛnɛ kɔni bɛ kɛ a kɛ gɛlɛn voilà. ayiwa o b'a to n bɛ ɲɛsin Sumala ma oui Sumala n tɛna na ɲininkali in k'a cogoya kelen na kosɛbɛ mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye degun ta cogo o cogo du kɔnɔ hali ni 100 don kosɛbɛ 50 kɔni bɛ da musow kun siga t'o nin la waati in na Interfleuve musow bɛ cogo di Kasimu i da de sera kungo kɔnɔ jiri yɛrɛ tɔgɔ ma sisan gɛlɛya dan kɔni ye musow ta ye sabu mun na n'i y'a mɛn muso cɛ de b'i kɔ min bɛ a bolo lama kɛ fɛn dɔ d'i ma i k'a dun ɔ bɔn ni cɛ balila la i bɛ se ka muhara sugu jumɛn wɛrɛ da cɛ la i y'a dɔn a bɛ gɛlɛya ɔ donc gɛlɛya min bɛ musow kan o fana ye o dɔ ye aw tɛ se ka don ka bɔ ɲɔgɔn ye bon a ka ca la n'i ko sugu musow de ka ca la ka tɛmɛ cɛw fana kan caman b'i kɔlɔbɛ a bɛ fɛnnin dɔ kɛ cɛ bɛ foronin dɔ d'i ma i yɛrɛ b'i ka fɛnw lama i b'i bolo lama n'o ye o gɛlɛya nana musow kan bɛ dɔn bɛɛ de sigilen don i sen nabara kɔnɔ bi Kasimu taa cogo tɛ maa si la yɔrɔ si ka bɔ dugu dɔ de la ka dugu dɔ sɔrɔ Kasimu a ka gɛlɛ bi cɛ b'o la muso b'o la denmisɛnnin b'o la bakuruba fɔ la gɛlɛya de bɛ Masina Interfleuve yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya de bɛ bɛɛ kan bi sabu n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ privé a yɛrɛ ka déplacement la i ye koba tiɲɛ ye Kasimu bon an mago kɔni bɛ min na ka wele bila ka taa fanga yɔrɔ la ale bi u bɛ baara min na u ka cɛsiri kɛ mais an mago b'a la a ka kɛ cogo min na olu de kɔni an o ye lafiya de ye an yɛrɛ kɔnɔ an ka lafiya ko ka segin a cogo kɔrɔ la mais a fɛɛrɛ o b'olu de bolo. Jara est ce que fanga kun delila ka se ka basigi ni lafiya la na mɔgɔ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a b'a laɲini cogo min ani sen na samiya in yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que u kana taa samiya dɔrɔn na ka tila ka tunu aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo di. bon ɲininkali de ko est ce que fanga delila ka se wa ouais kabini ko in daminɛ n y'o de fɔ fanga o b'u se la fanga yɛrɛ bɛ t'anw fɛ yen koyi fanga bɛ t'anw fɛ yen u bɛ waati kɛ misaliyara n'a fɔra ko nin dugu in fɛnna bi n'u jatigɛ wale tigilabagaw donna nin dugu in na bi sini bɛ fanga ye fanga bɛ taa o mais hali bi an mɔgɔ bɛ wasa min na o de ma sɔrɔ sinon u bɛ k'u se kɛ o fiyɛla de b'olu bolo an bɛ se ka ninnu lafiya cogo di bada kɔnɔ an ka laɲini de sinon fanga bɛ ka taa u bɛ k'u se kɛ voilà. mais sisan yanni fanga ka na mun se yɛrɛ bɛ mɔgɔw ye ka se ka au moins i kɔni tɛna to ka to sigilen ten k'i tɛ foyi kɔni kɛ dɛ hali n'i b'i débrouiller dɔɔni k'i fana k'i firifiri dɔɔni. baara nasira la ou bien baara nasira la yɛrɛ dɛmɛ. baara nasira la mɔgɔ bɛ se ka mun de kɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na parce que i kɔni tɛna i sigi k'i bolo fila da i sen kan. sisan Kasuma a ka b'o fɔli ma ne ma d'a la nin wagati in na ko bi anw mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ non u tɛ se ka fɛn ka mun na. sabu mɔgɔ ninnu jɔlen n'u tɔn kɔfɛ de yan. i y'a faamu yɛrɛ de. Kasumu u tɛ se k'u lamaga n bɛ k'o de fɔ ni sugu tigɛla lamaga fɔlɔfɔlɔ ye sugu de ye o ni a bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye o tɛ se ka kɛ mun de bɛ yen sisan aw jeune groupe aw ka taa nin dugu in sira fɛ olu bɛ t'u sigi de u tɛ se ka foyi kɛ sabula n'aw ko a bɛ lamaga kɛ u bɛ bali ka na de tunga ne don k'a fɔ u bɛ rendez-vous d'an bɛ na nin don o tɛ yen donc c'est pourquoi fɛn bɛɛ jɔ la. mɔgɔ yɛrɛ tɛ. non fɛn bɛɛ de jɔ la. u t'a kɔrɔbɔ yɛrɛ ka foyi yɛrɛ bolo da. nin wagati in na fɛn tɛ se ka kɛ
an bɛ balo sɛnɛ mun na c'est pourquoi an nana bi mɔgɔ bɛ mun de dun parce que n'i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ bɔ i nɔ na e b'i ka so kɔnɔ kuda ye dumunifɛn min bolo o banna i tɛ se ka taa yɔrɔ i b'a kɛ cogo di i b'a fɛ k'o de dɔn i b'a kɛ cogo min na dɛ e yɛrɛ bɛ k'a bila kɔlɔlɔ min kɔnɔ dɛ a b'o de kɔnɔ mɛnɛ e b'a kɛ cogo di na a b'o minɛn yɛrɛ de kɔnɔ mɛnɛ foyi tɛ yen sisan maa si tɛ se ka taa ayi a tɛ se ka taa san fan fɛ fo ne savant san bon san fana o bɛɛ sira de fɛlen don o sira bɛɛ minɛnen don misaliya n'an ka mɔgɔw bɛ fɛ ka taa maasi na sugu la ni nasɔngɔ bɛ ni n'aw banna sisan waati dɔw lakanabaaw bɛ n'aw sukɔrɔti bɛ taa nafɛnw san o n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi mais k'a fɔ e yɛrɛ wulila ka taa e yɛrɛ magite la mɔgɔ a da mɔgɔ tɛ se ka taa ɲɛnaga fari kungo kɔnɔ e tɛ se ka taa foro tu tigɛ n'aw mago bɛ sugu la sisan aw dugu de bɛ fara ɲɔgɔn kan lakanabaaw bɛ n'aw sukɔrɔti ka taa sugu la aw bɛ taa sɛbɛnni na san n'a se bɛ mun ye ou bien dɔgɔkun na ou bien un mois na voilà ou bien misaliya sisan n denkɛ ne ye 2000 di ne ma alihamudulila ne bɛ se k'o 2000 ci paraw ma ou bien k'o don fɛn dɔ la k'o tigɛ taa ni ɲɔgɔnna de bɛ yen sisan n t'a dɔn ne y'a faamuya. o tuma n'i y'a faamuya o aw lakorilen don ni fanga yɛrɛ de mana aw tɛ se ka foyi k'aw yɛrɛ ye yan. sisan Kasimu a ma nɔgɔn. maa tɛ se ka bɔ i nɔ na. u ma ko fila don e ma kɔn k'e fa dɔn marifakisɛ k'e fa e bɛ jumɛn de ta n bɛ taa kungo kɔnɔ n bɛ sa ou bien n bɛ to so kɔn k'e faga o fila de bɛ yen en tout cas a b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ sisan. misiriw tɛ seli fana wa. misiriw bɛ seli. misiriw bɛ seli. kɛra cogo cogo misiriw na seli. o bɛ dugu kɔnɔ ye o. o bɛ dugu kɔnɔ ye. nka kɔni fɛn min kɔni a ye k'a fɔ cogo déplacement ninnu de bɛɛ jɔra Kasimu ni n ka kuma daminɛ na n y'a f'i ɲɛna yan ka bɔ 1 kilomètre du village i tɛ se k'o kɛ quoi i tɛ se k'o de kɛ i y'a ye bon nin kamanagan in an bolo fila yɛrɛ de sirilen don bi bon an bɛ wele da in de sama toujours fanga nɔfɛ u ka dɔ fara cɛsiri in kan an ka se ka sɛnɛ kɛ Kasimu o de yan. bon cɛsiri daminɛ aw yɛrɛ ye mun cɛsiri kɛ. bon cɛsiri in daminɛ ye jumɛn ye an yɛrɛw fɛ. tɔn yɛrɛ ye mun kɛ pour que ka dugudenw kɔni u k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ Bamakɔ aw sigilen tɛ aw hakili b'u la. voilà Kasimu an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan nin ye an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan nin ye ka wele bila ka taa fama u k'a dɔn k'an bolo fila sirilen tɛ ten k'a fɔ an tɛ ka lamakɛ ka u tulo ma gɛn et puis minnu fana seko ye min ye o dɔw ta yɛrɛ ye dugu ni dugu de ye bon nin gɛlɛya in ye dugu sɔrɔ e bɛ Bamakɔ nin bɛ Côte d'Ivoire nin bɛ nin yɔrɔ in na a y'a lajɛ an bɛ se ka mun fara ɲɔgɔn kan k'a di ka taa di somɔgɔw ma u k'u bolo dɛmɛ ni o ye Kasimu an b'o de bɛna k'u kɔnɔ. o minɛnw bɛ se wa. minɛ o dɔw bɛ se mais kɔsa in na dankarila olu fana la sabu fɔlɔ sani ka siraba in tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ sira fɛn min ye o de ye siraba in yɛrɛ tigɛli ka bɔ Bamakɔ yan k'an kɛ kabila sɔrɔ nka an bɛ yɔrɔ min na bi o fana risque ba de b'a la. cogo di. risque b'a la ye jumɛn mɔgɔ tɛ se ka taa. mɔgɔ tɛ se ka taa Kasimu. ni sɔrɔdasiw t'i kɔ. ni sɔrɔdasiw t'i kɔ o ka gɛlɛn gɛlɛya filanan ye mun ye o yɔrɔ ko la o ye sirako ye a kun da sera sirako ma sira gɛlɛya ni samiya sera anw fɛ yan ni sera Segu ka ban a banna o ye sira ɲumanko bannen ye mobili si tɛ taa kari sigi tɛ sira minɛ ka taa ni ye yen fɛ a tɔ bɛ kɛ 207 de ye fɛn min ni i bɔra nin dugu in na ko i bɛ nin dugu in sɔrɔ n'i wulila Kasimu 8 heures ka bɔ Segu k'i bɛ taa anw ka yɔrɔ la ne bɛ fama ma waati min na kɔni n b'a dɔn fɛn tɛ fara a kan mais c'était à 110 km de chez nous anw kana Segu mais ni samiya sera i bɛ min k'an senfɛ n'i wulila 8 heures i b'a sɔrɔ 14 heures b'a sɔrɔ i ma don samiya sira tiɲɛ bolo mobili dama min bɛ foncer ka tile sira la o ka ca an bɛ taa meleke masira min fɛ ka ba tigɛ ka na o sira tigɛra ni maajugu de y'o tigɛ an na sisan ka se ka n'anw ye ba tigɛ dɔrɔn o ye bɛlɛ ye ka na fo Saro donc o sira in de tigɛlen don o tɛ bɔ bi nin tigɛlen ji fɛ nin tigɛlen maajugu fɛ yala an b'an ko an bɛ taa Njami i ye ko ye sa o de bɛ sira. o tuma n'aw ye donbolo kɛ a bɛ taa cogo di. n'an bi o de tigɛra donbolo yɛrɛ tɛ ka se bilen. sɔrɔdasiw fana tɛ se ka taa n'a ye. sɔrɔdasiw an bɛ wele min bila o ma o ye olu de ka se k'a kɛ ba an bɛ wele min bila o ma olu de ka se k'a kɛ bi ni sɔrɔdasiw nana aw mago bɛ min na ka taa n'a ye o de ka di anw ye ani ka bɛn la na ka lakana sabati yɔrɔ la ka nin bɔ sen na mankan in ka taa ka bɔ yen sigida ka segin a sigicogo yɔrɔ kɔrɔ la dugubaden de wulilen don Kasimu ka taa fara dugu wɛrɛw kan
walasa mɔgɔw y'u sigiyɔrɔw bila mɔgɔw y'u sigiyɔrɔ bila dongo a bɛ taa dugu joli la a bɛ dugu min y'u sigiyɔrɔ bila Kasimu n tɛna se ka n da don a nombre la mais a ka ca ka taa i bɛ taa fara i sigiɲɔgɔn dugu dɔ de kan walasa i bɛ se ka kisi i y'a ye wa o de bɛ sen na Kasimu. ayiwa an filɛbagaw n'an lamɛnbaga dɔw fana olu b'a fɛ k'u da don baro la kosɛbɛ an bɛ bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ a ka di dɔw ye u ka kuma kosɛbɛ nka yanni olu ka o nɛgɛjuru bila sen kan Yuba yɔrɔ ni samiya sera mɔgɔw bɛ labɛn kɛ kɛra cogo cogo aw kɔni ye nɔgɔw bila ka taa dɛ ou bien de engrais bon engrais dɔw t'a la dɔw t'a la ye o yanni sira ka tigɛ yanni sira ka tigɛ yɛrɛ a bɛɛ ma se ka taa kɔni a bɛɛ ma se ka taa sabula n'i ko engrais ale bɛ waleya samiya kɔrɔ don samiya dun donna sisan donc nakɔ bɛɛ ma se yɔrɔ sɔrɔ aw ma se ka caman ci an ma se ka caman ci fɔlɔ mais nin bɛɛ la o préfet bɛ yen ne bɛ to k'a ye a bɛ réunion kɛ mansin na aw ka yɔrɔ la fana nin waati na hakili la k'a fɔ jɔyɔrɔba dira dugutigiw ni fɛnw ma an ka dugutigiw to yen préfet ani segu gouverneur u tɛ nin ko in kalama u t'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ nin degun in kɔnɔ na ou bien aw ma s'u ma wa. ok an b'i fo. an b'a fɔ mɔgɔw ye minnu b'a fɛ ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira ye 76 47 78 93 ye 76 47 78 93 maa minnu b'a fɛ ka weleli kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ jenekaw ko majama fana ye jene dugu dɔ ye wa olu b'a fɛ ka weleli kɛ ko olu n'aw man jan ɲɔgɔn na ko a degun dɔ b'olu fana kan d'accord yanni an ka nɛgɛjurutigiw sɔrɔ n bɛ fɛ k'o de yɔrɔ faamu quoi parce que ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ i yɛrɛ ka kuma i ye maliden ye i ka hakɛ kan ka k'i ye i ye fasoden ye cogo min na préfet kɔni kan ka bɔ a kalama segu gouverneur o kan ka bɔ a kalama damakasimakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen hali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ aw ka yɔrɔ la a ma k'olu ye fana wa. bon Kasimu n bɛ se k'a fɔ damakasi kɛla sabula e nana filɛ émission min na sisan diɲɛ b'a kalama o diɲɛ b'a kalama mun b'a to minnu bɛ sigida la u t'a kalama e taa kun ye baara min ye est ce que a kɛ ka ne k'o fɛ yan ni b'a jigiya u fana y'u se kɛ parce que bɛɛ da ye se de ye o le gouverneur le préfet le maire n b'a jigiya u y'u se kɛ mais peut être u se danna u ka kan se yɔrɔ min na olu danna ye de donc bɛɛ de da yɔrɔ don baara in na quoi voilà. donc e bolo aw ye kuma las'u ma. kuma ser'u ma dugutigiw i n'a fɔ e y'a fɔ cogoya min na anw ka sigida ɲɛmɔgɔ dugutigiw de ye abada ni ɲɔgɔn na. ayiwa an k'a lajɛ n'an sera ka dɔ sɔrɔ allo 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 ayiwa n'a ma se ka sɔrɔ an bɛ tɛmɛ Yuba kuma b'i bolo. ouais. parce que an bɛ fɛ ka min faamu. ni ko gɛlɛyara cogo o cogo mɔgɔ kɔni damakasi yɔrɔ dɔ bɛ k'i la fɔlɔ i yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o bɔra yen i ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ yen u bɛ se ka damakasi k'olu ye tiɲɛ don bi su in na mɔgɔ caman bɛna bɔ a kala an yɛrɛ ka dugawu ye sini kibaruya ɲuman ka sɔrɔ a ko la maintenant aw ye fara ɲɔgɔn kan mun kɛ est ce que a y'u labɔ allo waaleykum assalam n balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu Abubakar Siriki Traoré ka bɔ Sɛbɛninkɔrɔ an tulo b'i la. ne bɛ fɛ ka i ka invité ɲininka n b'u fo fɔlɔ. je pense que ɲininkali in kɛra u la mais a ma faamu kosɛbɛ quoi c'est à dire u ka yɔrɔ la. awɔ. u bi minɛnw lataga u bɛ se ka u bɛ minɛnw lase yen cogo di. ni minɛnw tagara bingannikɛlaw de bi minɛn ninnu tiɲɛ wa ou bien minɛnw yɛrɛ de tɛ se yen nɔ ne fɛ k'o ɲininkali de k'u la. d'accord. o kɔfɛ fana n bɛ fɛ ka message komi an ka yɔrɔ la gɛlɛya dɔɔni bɛ sirako la n bɛ fɛ k'o fana passer. n'a ti kɛ baasi ye. aw ka yɔrɔ ye min ye. vraiment Sɛbɛninkɔrɔ sira Kasimu kataba 4 don. aw ta in. an b'a ɲini délégation spéciale mɔgɔw fɛ. an bɛna aw la na yan de koyi.
i bɛ Keba ka numéro ta Keba ka numéro est 73 38 56 66 56 08. Ok, problème dans la Parce que ni ma fili an kun y'aw ka yɔrɔ ko kuma fɔ an kun bɛ fɛ k'aw programme yɛrɛ. sinon Samiyaw ta in bɛ wuli minɛ. a y'a hakili to a la. Interfleuve sira tɛ sa nka aw fana sɛgɛnnen don yan. Kasim ni fitiri sera mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ. I y'a fɔ n hakili b'a la. Ok. Merci beaucoup. K'aw bɛɛ lajɛlen fo. O diyara an ye. Ko bingali minɛnw maa jumɛnw don minɛnw b'aw bali ko parce que k'ale bolo k'aw m'a jaabi ka ɲɛ. Sira tigɛli ya. Ko n'aw ka taa ni minɛn ye. Bon n'a ko an bɛ taa ni minɛn sisan u bɛ taa mobili de fɛ nɔ. Taa mobili de fɛ. U bɛ sira tigɛ mobili. Ne kɔni kun tɛ o a ka kan ka sigi e kuncɛ la ni ne ye o ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. N b'a ni su. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. E tɔgɔ Mamutu Jara ka bɔ Sule mais i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sumaye Madi la. Mamutu Jara. Awɔ. I Tarawele. Awa. I ka ɲininkali ye jumɛn ye Jarakɛ? N bɛ fɛ ka cɛ ka kuma de confirmer quoi. A ye min fɔ yɔrɔ lakanako la. Wulibali de don dɛ. Awɔ. Parce que ne yɛrɛ binakɛ a bɔra ka taa an ka nakɔ la dɔrɔn dugu soda la. Bamanji ninnu y'a minɛ hali sini a mɛ ye ɲɛna. Awɔ. Et puis fana an yɛrɛ fɛ mɔgɔw bɛ se ka bɔ ka taa nafɛnw san sira kelen min na o ye ka bɔ an fɛ ka taa Saro. Saro. O sira kelen dɔrɔn de libéré don an fɛ bi bi in na. Wa alo yɛrɛ donso de bɛ mɔgɔw accompagner ka taa sinon mɔgɔ si tɛ se ka taa yɔrɔ si. Imagine dugu dɔw ni dugu dɔw tɛ kilo 1, kilo 2, kilo 3 mais mɔgɔ tɛ se ka taa. Hali semaine tɛmɛnen attaque min kɛra anw fɛ jadisiw taara dugu daminɛ Bamanji ninnu 4 heures wagati ka si fo ka dugu jɛ u bɛ yen militaire bɛ taa o kɛra n dɔgɔrɔ. Jara i ka ni émission diyara ne ye trop parce que u bɛ ka kuma an ka yɔrɔ kan cogo min ko caman bɛ yen nɔ u dogolen don mɔgɔw tɛ a kalama. Bon ni émission in bɛna kɛ sababu ye faamaw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min pour que se ka décision ta ko in kama sinon samiya tɛ k'anw fɛ dɛ. A bɛ gɛlɛya. An kɔni ka yɔrɔ kɔni a samiyako ni yɛlɛma wɛrɛ mɛ don ko la kɔni mɔgɔ minnu bɛ ne y'u wele bɛrɛ fɔ fɛ yen k'u sigilen tɛ samiyako kan. An kɔni bɛ dugawu kɛ Ala k'an ko ya nɔgɔya. Amina yarabi. Sira min fana fɔ ka bɔ Segu ka taa. U bɛ min fɔ sira ko la a kɛ y'a fɔ cogo min a kɛ cogo n'o ye. Ne yɛrɛ musokɔrɔba nana Segu a bloqué a ma se ka segin a dun kan ka segin o sira de fɛ mobili tɛ yen. Mobili tɛ yen sira man ɲi. Sira tɛ yen a tɛ yen de. An dugawu kɔni kɛ Ala k'a ko yaw nɔgɔya wa. Amina yarabi Jara. An merci ani baraji. Merci. Naamu. N'an taa ko yen. Cɛ ka ɲininkali nin kɔni ye faranga de kɛ. Voilà. I balimakɛ in ale ye faranga kɛ. Sisan an ka sira tigɛ mɛn k'an bɛ tilema sira tigɛlen don fo sisan mais a bɛ kɛ cogo di tilema kɔnɔ mobilitigiw bɛ taa mais u nana ye waati laban ninnu na u ye sira de tigɛ sabula n b'a jigiya seli yɛrɛ sitɔla semɛni kɔnɔ u y'an ka mobilitigi dɔw minɛ donc anw dun ka sira man ɲi kɔrɔlen. Ayiwa i jɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. Aleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Nabila Tarawele ka bɔ Paris ça va. Alhamdulillah mala tanu. Ayiwa Nabila an bɛ Interfleuve la bi.
Ok. I ka ɲininkali ye jumɛn ye ka ɲɛsin an ka maa welelenw ma. Ne ka ɲininkali. Allo an tulo b'i la. A bɛ ka kɛlɛ ne fɛ yan. An kɔni tulo b'i la ka ɲɛ dɛ. Parce que ne y'a lakɔlɔsi intervenant caman bɛ na u b'a fɔ ko insécurité b'u ka village la. Parce que ne bɛ fɛ k'a dɔn village ninnu n'a sɔrɔ principal de bɛ minɛ terroriste fɛ quoi. Parce que Masina a lamara bɛ sɔn ka taa ni dugu 500 ye dugu 1000. Mais n'a fɔra ko olu bɛɛ ka lakana militaires fɛ militairement o se tɛ anw ye quoi. Mais je voulais savoir n'a sɔrɔ route principale sira belebeleba min bɛ route principale n'o de bɛ minɛ terroriste fɛ wa ou bien u ka sira fitinin minnu bɛ bɔ ka taa village kɔnɔna la olu de bɛ minɛ i bɛ fɛ k'o de dɔn. Filanan i ye cɛ ɲininka question na est ce que dugutigi ni préfet ninnu bɔra ni affaire ninnu kalama parce que à chaque fois caman b'o bɔ u bɛna radio sow la u b'a a ɲɛfɔ est ce que u ye réunion kɛ k'a ɲɛfɔ dugutigiw ɲɛna k'a fɔ préfetw ɲɛna ni sous-préfet pour que jɔyɔrɔya ka remonter ka se fo armée ma sanfɛla mɔgɔw ma. Voilà ne ka question m'o de kan. Ayiwa o ni jaabi e b'i teliya ka i ka kuma dafa pour an ka kuma di Ismaila fana ma ale ka o de ye yala minɛnw bɛ taa cogo di. Bon an ko gɛlɛya bɛ sirako de la sisan gɛlɛya fana fara a juguyala tɛ dɔwɛrɛ samiya hali kɔrɔlen hali terroriste ko tɛ ni samiya sera sira in fana de man ɲi. sira in man ɲi dɛ. Voilà sira in man ɲi. kɔni ne yɛrɛ bɛ sira in dɔn. Voilà sira in man ɲi. c'est ça. Ayiwa ko dugutigiw ni ani ɲɛmaw olu sera ani préfet ani gouverneur. Bon yɛlɛma ko maa caman bɛ n'i sigi ka nin kuma ninnu fɔ ko k'a sɔrɔ ko kuma la ko i bɛ taa sɔrɔ dugu ko c'est-à-dire ale bɛ fɛ k'a fɔ de dɔrɔn minnu bɛna kuma tuma caman u ka gɛlɛya ninnu caman i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ belebelebaw tɛ quoi. Yɔrɔ belebelebaw tɛ n'a fɔ cogo di. Dugubaw tɛ quoi ale bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ sira fitinin minnu bɛ don dugu kɔnɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ n'o de don walima n'o y'a sɔrɔ dugu sira belebeleba yɛrɛ n'o olu de bɛ tigɛ quoi. Bon dugu sira yɛrɛ pour que k'e lafiya dɔrɔn dugu sira bɛɛ tigɛlen don pour que k'e lafiya. Bon dugutigiw b'u se la n y'o de fɔ dugutigiw b'u se la préfet an b'a jigin o fana b'u se la sabula a b'u ka mission kɔnɔ gouverneur fana b'a se la mais ne bɛ ɲininka kelen sisan an ko kɛlɛ b'anw fɛ yen a dɔn adamaden ni kɛ bon ni fɛn bɛɛ ye o anw ka territoire anw filɛ ka kuma kɔnɔna mun kan sisan ni jama yɛrɛ ye e Kasimu ne bɛ sɔn ka t'e sɔrɔ sini sɔgɔma ni jama yɛrɛ an ko dugukolo yɔrɔ bi mais lamɛn min na sisan o est ce que n'i ye kunnafoni f'e ye wa n tɛ k'e tan mɛ e de cɛkɔrɔba bɛ émission na quoi sisan fɛn dɔw bɛ yen ɲɛnamaya la olu fɛnw ti dogo certes an ka kan k'a fɔ administrativement n b'a jigin fɛn bɛɛ monter la ka taa a bɛɛ yɛlɛnna a ka kan yɛlɛ cogo min na a yɛlɛnna ten o dugutigi yɛrɛ sigi mɔgɔw kamana quoi parce que i bɛ taa sɔrɔ tuma caman fana ɲininkali bɛ kɛ de sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dugutigi kɔni tɛ sigi ka nin lajɛ o. Voilà ni dugutigi ye automatique ye o. Merci. o ma se fɔli yɛrɛ la yɛrɛ ale b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ale bɛ nin lase o. Voilà. parce que a nafa fɔlɔ y'ale kunnawolo fɔlɔ y'ale de ta ye o. Très bien dugutigiw b'u se la. Voilà an b'a sariya dugutigiw b'u se la. ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Voilà. aleykum asalaam n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ ye Ibrahim Tangara n bɛ Bamakɔ yan. Ibrahim Tangara Bamakɔ. ayiwa Tangara an tulo b'i la. nba ko ne fɛ e yɛrɛ ka kile question dɔ pose u kun. ma ne fɛ u ma se k'i jaabi ka ɲɛ quoi. i ko duguladenw yɛrɛ nafa ye min ye. a ko daminɛ garaji la. duguladenw min sara dugula sara la mɔgɔ t'a da dɔn. duguden caman de sara dugu défense na. n bɛ marifa ta ka n yɛrɛ défend quoi. en même temps i ko nafa jumɛn b'a la. civil o civil ou bien kari o kari. ni moribuba de bɛ bɔ nin Joro Masina o ɲɔgɔn n'o malo bɛɛ de bɛ bɔ nin zone ninnu na ka remorque ninnu fa ka na ka ɲɛsin Bamakɔ ma olu ka sɛnɛkɛlaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan kumakanw bɛ yaala
minen no saro ko wori ko du farno kana ku mai juro ere mor ku fa be matna kana to wani sigula ko awo zo na papari bala ga ayro ku sera bari ti kata ko sera bari be matado sera ko bani ko c'est vrai la tiritu dibi samia sa sera do beti ko sera mo sera bari ti ko ni sera sigudoro sera babani ya be la tiritu di ni samia sera ro sera beti ke mais c'est dire ayro ko bugu la c'est zone très fast la papari ba ayro na kitene ga dugu du mais tu capable de pas développer l'impi ko o te ko mais c'est très large voilà dugu di difa ko parce que na fa kana fa ni dugu de parce que mal di undo ko awo fo no ma tene ga ko lo buka ko lo mi jamana ka voilà mera parombi ta ko dugu do mo wolo e mo do fa nya ko voilà par rapport au milieu de na ko do no dugu ko ni kala sandri kala yere da na adano na ndi ka ro la polo polo ya ro ti awero mo milieu de na ko to ta ko o ma simere no ti la plato wa ci tera ko ta ko milieu de pour que jona wa kala ma dimba wa kala ma ko voilà il est facile voilà au dina amina ya rabbi voilà merci merci itangara wow Ismaila dugutigiw jɔrɔ ko kuma fɔra kosɛbɛ tangara bɔra ka nafa ko kuma fɔ kosɛbɛ dugudenw yɛrɛ bɛ u ni dili min kɛ a y'o fana fɔ aha ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko nin bɛ su bɔra a ko la Kasim su bɔli ko kuma kɔni kuma tɛ sabu n ko i ma n balimakɛ n'o ye Yuba Jara a bɔra k'a f'i ɲɛna ka bɔ ka kɔfɛla sɔrɔ fila de don soit i ka to dugu kɔnɔ kɔngɔ k'i fa soit i ka bɔ dugu kɔfɛ marifakisɛ k'i faga an bɛ nin yɔrɔ min na mɔgɔ hakɛ min fatura nin kɔnɔna na 2024 yɛrɛ kɔnɔna na sabu mankan daminɛna depuis 2023 mais 2024 in kɔnɔna na maa min fatura kɔnɔna na Kasim a tɛ ka compter ka ban su bɔra a kɔnɔna na yɛrɛ de hali kunu an kɔrɔ an kɛrɛfɛ dugu dɔw la fana su bɔra ye o ye dɔ yɛrɛ n bɛ bɔ n bɛ taa n ka fura tigɛ ka na di sokɔnɔ bagan minnu bɛ so u y'a bɔ n'a nin na ten a filɛ tan su bɔko kɔni banna et puis enlèvement mɔgɔ de tɛ se ka bɔ bamanankan kuruba fɔ la n y'a fɔ bɛɛ de bolo sirilen don k'a don so kɔnɔ i tɛ se ka bɔ su bɔko kuma kɔni banna ye Kasim awa a ye min fana fɔ o ye sirako in ye kosɛbɛ sira tigɛli ko sisan n'i ye tangara ka kuma lamɛn o la a bɛ faamuya parce que ale y'a jira k'a fɔ n'i kɔni bɔra masina ka bɔ gudɔrɔn ko kuma banna o ye kɔni kɔrɔ de sa ni tilema kɔni de tɛ aw kɔni aw bɛ komi anw ɲɔgɔn ko Manankɔrɔ ni san binna anw bɛ to Manankɔrɔ ye Bamakɔkaw bɛ to Bamakɔ yan fo ka taa samiya ban a tɛ ku i la o Ala ka nɔgɔya o ma an ka préfet kelen tora a la Allahu akbar walayi sanji taara n'a ye Allahu akbar walayi sanji taara n'a ye donc wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ yen mɔgɔw bɛ fɛ ka min faamuya kosɛbɛ ko ninnu na o ye a ye caman fɔ a la mais tɔn yɛrɛ ka labɛnw na est ce que ni nin kunnafoni di ninnu tora sen na olu kɔfɛ est ce que fɛɛrɛ wɛrɛw fana bɛ yen mun bɛna fara kunnafoni di ninnu kan fɛɛrɛw baden bɛ yen Kasim o ye jumɛn ye d'abord an bɛ fɛɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye an b'a jigiya ni appel min lancelen filɛ nin an bɛ na lamɛn donc n'an lamɛnna ko bɛɛ y'i sigiyɔrɔ sɔrɔ i nɔ na a ko tɔ o bɛ Ala bolo i y'a ye wa donc dɛmɛ bɛ se ka tɛmɛ sira o sira fɛ sa sabu an ko sirako gɛlɛya bɛ yen ni bɛɛ y'i sigiyɔrɔ sɔrɔ k'a fɔ ko lakana nana i y'a dɔn o dɔɔnin bɛ ban an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka taa so mɔbili ka se ka bɔya ka se n'o ye o sumaya fara o teliya kan a ka se k'a se yɔrɔ sɔrɔ voilà est ce que an bɛ yɔrɔ min na bi ni wulikajɔ sera ka kɛ dɔgɔkun nataw la sɛnɛ mɔgɔ bɛ se ka hakilila tigɛ a la Jara alhamdulillah samiya a ma jama kosɛbɛ ni wulikajɔ sera ka kɛ an b'a fɔ alhamdulillah sɛnɛ a bɛ se ka kɛ sabula non seulement an mago bɛ sécurité la mais ka tila k'a fɔ an marabaaw ye n y'a fɔ dugu dɔw bɛ cikɛ misi de tɛ yen munna an ka laɲini dɔ munna ni tracteur dir'u ma ka taa sɛnɛ pourquoi pas o ma deli ka di aw fɛ yan tracteur interfleuve la bon t'o dɔn ma d'a la ala nin bɛ se ka kɛ occasion ɲɛmɔgɔw bɛ se ka min fɔ est ce que e y'a faamu fɔlɔ
tracteur Senegal machine ah wala ka taa n'a y'anw fɛ yen ah dugu tɛ misi dugu minnu bɛ ni misi tɛ yen ka taa du a ma deli ka kɛ bon ne t'a kalama a komi kumaɲɔgɔnw fana bɛ a bɛ se fana bɛ yan minɛ mais min bɛ i b'a dɔn min bɛ mɔgɔ dabali ban c'est que an ka jamana ye don dɔ la n'i ko i b'a kuma fɔ i b'i yɛrɛ i b'a fɔ k'i k'i da de quoi siga t'o la ne ye sɛbɛn dɔ sɔrɔ wagati dɔ la awɔ interfleuve dɔgɔyalen tun ye tracteur 7 ye interfleuve dɔgɔyalen min tun kan ka taga ye awɔ o ye tracteur 7 ye ne ko ko kelen ma se ma a taara wa sisan ne yɛrɛ y'a dɔn sa k'a ma taa o bon ayiwa e ka kuma de y'a to parce que n'a kɛra cogo o cogo o di waati ni sisan cɛ a tɛ san tan bɔ kɛra cogo o cogo kelen bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ simela n'a sɔrɔ i b'a o dɔw kala i n'a de fɔ n balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na c'est-à-dire bamakɔ yan a dunni bɛ kɛ dɛ dunni dunni bɛ kɛ u ye mɔgɔw dun de siga sisan t'o la mɛnɛ bon parce que ne ye nin ɲininkali kɛ don dɔ la masina ka dɛsɛ ko n bɛ fɛ k'a faamuya ninnu bɛ taa wa u tɛ taa ko ko mun b'o bali ka taa ne ye n sigi k'a sɛnɛ jaabi kɔnɔ parce que a tigi tun b'a fɛ a ka kɛ malo fɛn de la mais n ma min faamuya c'est que ne kun dara a la k'a tɛ taa ne yɛrɛ dara a la k'a tɛ taa parce que i b'a dɔn an ka sɛnɛ sigilen don kun don cogo min na ni e nana sisan n'i ka wari e de b'a fɔ mali gouvernement ɲɛna e b'a fɛ nin ka kɛ u b'a fɔ ko non k'a kɛyɔrɔ bɛ yen u b'a yɔrɔ fɔ k'a fɛnw dantigɛ minɛn ni fɛnw kan ka taa wari dunni bɛ daminɛ bamakɔ yan fo aw fɛ yen aw bɛ taa bɛn mun ma sa i b'o dɔn wa semansi sumasi semansi de bɛ s'aw ma ye maintenant minɛn wo musaka wo aw b'aw si bɛɛ kɛ BNDA n'o o ka mɔgɔ b'aw fɛ yen wa sisan mun bɛ k'a tɔ bɛ tiɲɛ o bɛ bɔ ka minnu sigi ko ONG ninnu bɛɛ de bɛ sɛnɛkɛlaw ta tiɲɛna don o don wa a balo ala ka nin ɲɛ da sɛnɛden kan dɛ n'a nana i bɛ tila ka olu mɔgɔ kelenw de ji hakɛ min b'a la n'anw y'a san tan n'a sumana n'a sumana anw ka bɔ t'a la donc réalité min yɛrɛ bɛ yen degun min yɛrɛ bɛ yen bi a ye nin fara aw ka kɛlɛw kan quoi a k'a fɔ dugutigiw ye a k'a fɔ aw ka tɔnkuntigiw ye k'a fɔ aw ka mɔgɔw ye fɛn fɛn bɛ sɛnɛ bolo fɛ fɛn fɛn n'u taara a ɲɔgɔn ye la u ka ɲininkali kɛ jɔn jɔn aw ta ye mun ye a la parce que n'i ye nin fɔ mɔgɔw ɲɛna ko tracteur kelen ma deli ka s'aw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la bon comme monsieur Kasum émission kɔnɔna don a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ se ka bɔ an da mun dɔnniya t'an na ou bien fili bolo ma min na o ou bien fili bolo ma ɔ émission kɔnɔna de don c'est médiatique a bɛ taa fɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ bon ni mɔgɔ mun fana ye nin émission suit nin kɔnɔna o tun b'a tɛmɛlen bon n'a sɔrɔ an bɛɛ ka fili min kɛ yan a kɛra tracteur ko ye ou bien a kɛra fɛn ne y'an wele hɔrɔnya kɛnɛ de don an bɛna fɔ Kasimu Tarawele ye émission kɔfɛ dɔ y'an wele ko tracteur taara ni san ye bon jɔnsɔnna o fana ye cɛya dɔ ye bon an ka nɛgɛjurutigiw ka wagati de bɛ yen kosɛbɛ voilà ok a bɛ priorité d'olu ma allo baasi t'a la balimakɛ i tɔgɔ ni jamu waaleykum asalaam i tɔgɔ ni jamu Dawuda Buhari ayiwa Buhari i ka ɲininkali o diyara an ye o diyara an ye diyara an ye mɔgɔ min y'aw fɛ yen ma sɛbɛn diya o ye k'a fɔ ne yɛrɛ denkɛ de don n'o ye Yuba Jara ye donc ne yɛrɛ kɔrɔmuso den de don kan ka n'a teri a jɛɲɔgɔn in kan ka kuma o kuma fɔ tan don ni degun tɛ fila ye vraiment interview a bɛ degun kɔnɔ u ye dugu minnu yɛrɛw fɔ dugu bɛ bi cikɛ tura hala tɛ dɔw bolo cikɛ tura hala tɛ dɔw bolo
dugu yɛrɛ i y'a fɔ mara dugu de bi jɛ sisan kɛ u b'a fɔ k'u bɛ bɔ ka taa ɲaraka fari n'u ye dutigiw ye donc san kelen kelen ni min kan ka na sisan gouvernement de bi jɛ k'u bɛ taa furu ɲaraka fari i b'a sɔrɔ donso kelen kelen ni minnu bɛ yen u bɛ sigi dɔw fana sigilen bɛ dugu kunna o tɛ se ka bɔ donc n'an tora ta faamuya na tɛnɛ tɛ se ka kɛ an o fɛn bɛ ka ta sa ye kɛ na fɔ yolo yɔrɔ minnu na a yɔrɔ caman a dunfɛn ni bɛ wula malgré tout u nana fara ɲɔgɔn kan o dɔgɔkumabaw fana de bɛ kan ka attaquer Kokura tuguni u b'a ta tuguni u y'a bagan bɛɛ lajɛlen kɛ bon ni faamaw welela u b'u seko la mais nka tant que solution ne bɛ ɲini bɔ n'a fɔra ko k'an sigi bɔ k'an sigi an t'a dɔn a problème ye fɛn min ye nka a va et vient surasiw bɛ taama na samiyɛ kɔnɔ a tɛ se k'anw ka ko ɲɛnabɔ dɛ parce que n'i y'a ta sa i lajɛ kɛ n'a fɔ i juru yɔrɔ la n'a fɔra mankan bɛ kuma bɛɛ e bɛ wele kɛ à chaque fois ni mankan bɔra an yɛrɛ an minnu bɛ Bamakɔ yan an bɛ wele kɛ k'a fɔ an sanfɛmɔgɔw mankan de b'an fɛ yen bon minnu ye ka marifa de ta k'a si dugu ma mɔgɔ saba mɔgɔ naani moto kelen kan a bɛ moto 40 moto 20 u bɛ taa u ɲɛsin dugu de ma bon marifa wɛrɛ t'u bolo u ye latasiniw kɛ pour que u bɛ se k'u yɛrɛ sécuriser cogoya min na bon dɔw bɛ u bɛ na ka moto kɛ bagan ni cɛ kɛ dugu ni dugu tɛmɛ bon à part ni dugu minnu fana bɛ kɛ bɛnkan sinɲiniw ye u bɛ se ka tɛmɛ olu fɛ mais dugu o dugu de bɛ k'a fɔ k'o tɛ bɛnkan de kɔnɔ e ni lafiya faralen don donc n'a fɔra ko an ka samiya kɛ nin kɔnɔ ta vraiment a kɛ gɛlɛn bon anw kɔni tɛna se k'a fɔ a ye taa base sigi nin yɔrɔ in na nka ni solution kɔni bɛ ɲini a la vraiment hali ni ko i ka fanga fɛ cogo o cogo la ni cogoya t'i bolo a bɛ kɛ cogo di dɔw kɛmɛ de bɛnkan turu u fɛ bi u si ma ko kɛ mais o tɛ maa si ka laɲini ye k'a fɔ ko i bɛ bɔ faso kɔ kɛ dugu ninnu kɔ jamana tɛ maa minnu na sigiyɔrɔ t'u la tuma bɛɛ u bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a ko ka gɛlɛn fo ka taa fɔ ni fɛn o fɛn fɔ nin ko in na a kɛ bon a degun ka bon ye u bɛ fɛn o fɛn fɔ nin na a degun ka bon ye i tɛ se ka bɔ kɛ kilomɛtiri 2 ni 3 sɔrɔ duguw la u bɛ t'u da dugu ni ɲɔgɔn cɛ de donc dɔw tɛ se ka fosi kɛ mun bɛ se k'u yɛrɛ lakana dugu lakana bon dugu si tɛ se ka taa dugu dɛmɛ k'a fɔ ko u bɛna ninnu la an ka taa ka taa dugu dɛmɛ dɔw bɛ yɛlɛ jiri de sanfɛ n'u ye mɔgɔw natula ye u bɛ se k'u kunna Kokura tuguni ne maa n'u ye mɔgɔ faga dugu la u bɛ se ka yɛlɛ jiri de sanfɛ kɛ su dalen filɛ n'a ko a bɛna su nɔfɛ kisɛ ka taa bagaw ma surasiw yɛrɛ tɛ se k'o témoigner u taara kɛngul la ka taa fagali kɛ surasiw yɛrɛ de bɔra ka taa su nɔfɛ sinon dugulamɔgɔw bɛ se ka taa su nɔfɛ a bɛ mɔgɔ naani bɔ bon vraiment u ni fɛn o fɛn fɔ u ye fota fɔ an kɔni b'aw laseli kɛ pour que dɛmɛ bɛ se ka na cogoya min na sinon a kɛmɛ tɛ u da ye n b'aw fo a kɛ lamɛnni la ayiwa i Buhare a b'a kɛ dɛmɛni kɛ ala ka an bɔ su la min yɛrɛ i Buhare nin kun ye Dawuda Buhare mankan ye ale ta ye farankan ye kosɛbɛ ka kun ye kuma kun bɛ n balimakɛ bolo ni an y'a da jɔ tracteur ko in na ni dɛmɛ bɛ se ka kɛ minnu ye donc welewelema don parce que faut que mɔgɔw ka dɛmɛ kɛ se ka t'o la parce que sɛnɛ yɛrɛ ɲuman ye min ye minɛn ka k'i bolo se ka fosi t'o la i nisɔndiyara cogo o cogo i fari fonina cogo o cogo an bɛ wagati min na bi i ka se ka caman kɛ fo minɛn ka k'i bolo ni minɛn tɛ yen kɔni a ka gɛlɛn dɛ parce que aw bɛ ka mun fɔ nin ye zoro 50 dɔ bɛ n yɛrɛ bolo n b'a ko kalama n'i ye nɔgɔ don i b'a dɔn min b'a la o pipiniyɛri ni fɛnw ninnu donni ni fɛnw a ma nɔgɔn dɛ kɔnɔkɛna kɔni tɛ n bolo sa nka
ni kɔnɔ bɛ caman dilan Tarawele. kiba bɔ a bɛ nɛgɛjuru la wa ni maa tɛ yen Jara Naamu. an ka kurun min kana se sara Kosɛbɛ. nka a tun ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ la aw fila bɛɛ aw ka wololema da kɛ parce que an ye kuma in sigi an y'a yira k'a fɔ sɔrɔdasiw an bɛɛ b'a dɔn bɛ min na U sela. Jara yɛrɛ i sinsira yɔrɔ dɔ kan aw fila bɛɛ yɛrɛ o ye k'a fɔ olu ka fɛɛrɛ u ka fɛɛrɛ aw t'o dɔn O tiɲɛ. nka aw bɛ min dɔn lakana ka se ka na aw ka se ka sɛnɛ kɛ Tiɲɛ don. aw ka laɲiniw ye taa ni ka segin ka nɔgɔya Alhamdulillah. jamana juguya tɛ dɛ nka ni bolo wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛn na O tiɲɛ. san maa bɔ dingɛ la ka bere min t'i kɔrɔ i b'i défend n'o de ye O tiɲɛ. bi an bɛ yɔrɔ min maa si tɛ a dɔn k'a fɔ ko samiya tun bɛ se ka se nin waati in na k'a sɔrɔ ko dɛmɛ dɔw bɛ olu ma kɛ nka u ka sekɛrɛw an'u ka baarakɛcogo o b'olu de bolo Tiɲɛ don. anw kɔni ye duguden ye Tiɲɛ. an kamana guwanen an bɛ fɛ an ka dɛmɛ n'an dɛmɛna o ka d'an ye sabula an b'an yɛrɛ balo ka tila ka jamana balo jɔyɔrɔ bɛ an na Tiɲɛ don. wele min bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na n b'a fɔ a k'o lase jamana ɲɛmɔgɔw ma Inshallah. an k'a daminɛ ne ye Jara D'accord. Kasum an b'i fo. K'i barikada ni k'i waleɲuman dɔn an bisimilali kɛ kɛnɛ in ka yan. Ni kɛlɛ in k'a daminɛ fo kana bila bi la. An bɛ taasi bila ka se civil minnu tora la ani sɔrɔdasi minnu tora la. Ala k'u fara silamɛ furu bɛɛ lajɛlen kan. Amina ya Rabbi. An kɔni tɛ sɛgɛn wele dali la sabula bamananw ko ten ni bɔli bɛ ban tɛgɛ fifa tɛ ban o tɛ jɔ dɛ. An bɛ wele da ka tila ka wele da fanga bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o ko ka an tulo ma gɛn walasa an bɛ se ka samiya kɛ Ala hɛrɛ la a dɔw yɛrɛ bɛ yen samiya kɛra yɔrɔ dɔ la mɛ tigɛli bɛ kɛ ɲɔw tora kala la yen tasuma taara bila dɔw la u gosiyɔrɔ la donc a lakanabaaw n'o y'an ɲɛ jɔyɔrɔw ye n'o y'an ka marabaaw ye u b'u se la dɛ u ka dɔ fara kan hali bi walasa an ka sigida a bɛ se ka kolosuma cogoya min na an b'u wele da kɛ fanga ye voilà ni kumakan bɛ yen o ye nin Kulubali. inshallah bon i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogo min na n bɛ fara n ka dɔɔni n ka a ta in kan toujours welewelema da de don ka taa fanga yɔrɔ k'a fɔ anw mago de bɛ dɛmɛ la walasa an ka yɔrɔ basigi bɛ se ka sabati a kɔnɔ cogo min na bon an yɛrɛ an bɛ nin plateau in sanfɛ an b'a jigiya k'a fɔ u bɛ n'a mɛn ka baara kɛ donc walasa basigi o bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ka dɛmɛ ɲini fana Kasimu i n'a fɔ a kun ye fɔlɔ min fɔ n'o ye tracteur ko ye an bɛ yɔrɔ min na aussi aide alimentaire fana n'o sɔrɔla o bɛɛ ka d'an ye sabu bi mɔgɔw de kɔngɔ de bɛ buna hadamadenw na i sera ka bɔ ni minɛ min ye ka taa dugu wɛrɛ la minɛnw a langolonya a bɛ ɲini ka langolonya sisan donc n'u ye aide alimentaire fana sɔrɔ o fana o ka d'an ye ka i yɛrɛ fo an bisimilali la nin kɛnɛ kan fɛn min b'an kun na k'an cɛ an ka se k'a fɔ diɲɛ maa k'a mɛn ayiwa o diyara an ye an yɛrɛ b'aw fo min ye aw ka tɔn ye Jara an b'a fana fo a nalen kɛnɛ na ale ni Kulubali tɔnden minnu fana farala aw kan ka na aw bilasira an b'u fana fo bɛɛ lajɛlen ye a ko kɛ cogo ɲuman ye Falaye Keyita ale tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Keba Jalo n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoniw la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sigidenw fana k'a f'u ɲɛna sa ko an kɔni bɛɛ lajɛlen jigi ye wolomasigi n'Ala sɔnna a ma kuma minnu fɔra u ka bi tulo kunnadi kɔnɔ inshallah nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Merci.